خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. سورة البقرة آية 34. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بسوام لك دانغوك لك بلو أسلام يتشنك لك فاتل من يزاتك أم بين على فاكانك ملبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم بيت غاين على فاكانك شي شيطان التورما فرلك رفندو على كتنغباك. يسألونك عن الخمر والميسر. يسألونك كوبي محمد ينغا صلى الله عليه وآله وسلم عن الخمر كبدلما والميسر عن السبو. قل فيهما اسم كبير. أفويه كجرم بابن فنفلالا نوي سبو عن الدلمي. ومنافع للناس. كجرم باب أفلالا كونغا نفافنا بالا مغوي كومي مغوي نفامنون كنا كموفوين كما تشامن فدنا كتنا. وإثمهما أكبر من نفعهما. أوا كونغا أفلا كون جرمو أفلا جرمو كون غبو أنفاما ده أفلا جرمو كبون كتما أنفام. ويسألونك ماذا ينفقون. ويسألونك ومن ينغا فنا ماذا ينفقون كوبي من نفقاتي. قل العفو. أفوكو كان تو نفقاتي نوي كان نفقاتي لكي كبوت ولا دون باو كان يفولي تشكولا وقرأي أمه قفه هذا على كراك حديث من أولى صلى الله عليه وآله وسلم نمايا بعد دمنا إيران نغاقر وكان صدقاتي ببوك ممنا وإيركا تورياتو ولو ينمايا تنفمون ولو قفه نفلو تومي بتويبولو على بنمايا يني أولئك نمايا كولا كوكمنا أفوكو كا تون نفقاتي أو تون نفقاتي لي دون باو nana fosa kuma sharaha simbe kwa korote ko ka foni mago nyena ka fen toto marali haramu kwa koroto kwa korode ye ukanna fakati ke kabo tola to munun turu bolo uka adama de mago kofe ukanna fakati ke kabo ula useko da majrala o na fakati seko da majra o ye numa yasra wara munun fora alafe amani na fulusira jaga konma jaga teremeni to la seko damajira to la hake min ganga bo o fora kanga dimunu ma o fora bana e numa yasra waraw de koy mana ko to na fakati angu don ba do fana ko ni ayina ko ni ya soro jaga aya maji kunna na kana na fakati babina qur'ana bu shuka ke na fakati ka ku shuka ke numa yaka o kunna na ingalike ko bana na fakati min ni qur'ana be an wele kata ama ka fanga nafakati ke anganga munafakati ana anganga di junuma wa kunna na udaini galika alkira sallallahu alaihi wasallam
bana ala ko ka to nafakati ko o kofe de ko jaga aya na jigin ka sura ka nafakati ko yere piripiri latige sa no ye afardala mai nafakati fardala ma we jaga bana ala sura la ka jaga aya jigin abu komi kibaru were kumbe cien ko kunga anyo nyefo ya ka kon cien ayaw cien tla ayaw jigini ka kon oye wasuya de kumbe anyo nyefo ya wasuya kofe aya nana jigi ka cien tla chuko yere piripiri latige karini ndeka kan karini ndeka kan shu somo la ko nyefo o don ba do we ni may fanani jaga aya de ke o chuko kele wallahu ta'ala a'lam كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة أوا كو أبي أجوينا الله تعالى بكا آية وفرباسية مغوي كا فوكا بريبريلاتك كا جيا مغسو أنا تاشي في الدنيا جينا والآخرة عن اللاهرة جيكو اللاهرة كو أنا سماني كا فلاني يونجي كا أجوكو دون ka lahara ko kan na cien ka jien ko fana laben ala ka foli untugo la don ba ko ka koro de wi la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah jien ko ni lahara ko ya non ka jien ko ni lahara ko fla fara nyonga mu'mini bitatindi jien mi ni be balo kono itiga isimbo okula bew adaka bato minyine du fe nyina maya tanki be nyina maya la be balo kono bana jela tike isinti ga bo ola o be je here o be nyini halala srafe chukomina ibo koloshi awalla hara here fana ko kunje ro yemi o be dlani srami bo fana koloshi afla do kana do chen la ka flade bitani yon ni mami ngoko ibisi mbojien ko la pew e bi la hara ko de la o ati foko o ko juguye ko ya ambe ba ko te ko juguye ni na ni mami njena jien ko pew abana anga net ni yerafa na sa ina balo ko ni mana balo de asbabul hayat asbabul ma'isha nyana ma tsigata no te alay ikanyena ma ya sababu dlo ko do de kella barabola garsike nyini ni bola muamalatu ina adama do mina sigila ina adama do mina jebara nyoyawla o bola tanki be nyena ma la o be wajibe ka tilqaiyan automatiquement ashi sega boko mamunu ya muhawala wati temene dowla amasraso su folo sufi de kumba yulu yo fikra deta a jien ko yira on tala on te jien ko yira de la mi balo ye dugu kono ani adama dum bena firiki nyona yana ka fo imana ma bona ka sigira ka di nduna mata mima do nyonde ulu bu bo adama dum cela kay le makungo kono be balo ko jiwla be balo jiri dewna ulu te jien ko la nga o koyin o te yana ma tsega kete de o tiga ke Israel ala mo sira do angoro be tiga kete de ala be sira de do jongoro abbe tiga minge o ni mami woni bo fara ne be ntaketa ni sira ka kuru tiga ote adaka ahlul kitabi mon père ou mon père ya fait Qur'an o nyefo ko ala ko ale mublala ndim so furu ko ale mublala ko uyere de a ko wajibi o yere ka ko nga umaseka koloshi kwa umashika ko matrafa a chukula bana mi woni ngay dine kula o chema sange inde o koroydi alay ko min noya kano geleya ay mi re geleya kano juru yuba amina ala tadabadama yuridu Allah bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr ala bi noya de yinina ka jonwi atel geleya yinini jonwi bana dine ko fo chugo mina ka kete kul la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah ana miri jien ko ni lahara kula min ba nafa jiena ka sura ma do ala gashila anoke awa mira fana ba nafa lahara atnana nyina ko tafsir kala chama min fo ni maina o inde wa
aya ire ban kala wala ni sura kilingono no e ka mu'mini bi nyuma de ina ala fe mamunu e jiye dama ina ala yulu lagushi bana kasroka ankala ndugowla ko anga fodi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ala an son yumana jena ya kan son yumana lahara ado andi bi dina lagushi law bo be fana fo bo kuma ka islamaya lagushi ko ande ba fo la ayni blaka lahara kono ayni blaka lahara kono ko nga ay rebe ko nyuma una ay rebe hera ko la ay rebe na dunia fi dunia fo ko mana ko islamaya hera ko do haram ya ko islamaya ba foli mi ngay ki cugo do o chen ke hanni lahara ko te ni mi cugo do o koduma nunu de bi tachin o koduma nunu ere de bi halaki hali koduma ndagale ni ya kedda mateme bi halaki khairul umur awsatuha al hadisate nga beba don kene kan ko kondu al ahadisa era kana sahasa nga beba don ko kan hakela hali ko dagale fo fem fo ajili kelaw fe abe ichugo don masala ni musoka kibaru ya fora afora kuti furua kuma feyo i papara kabo jenedema ni here feun fora ama fuye haramu yede afora kana yine haramu de sraka ni ala min ngoye ka halala srafe ki dan romina ki ka dan iki joy o kuma na nywana ubolu de taka tura kunka je dungodo mebe ma chaman be ube video kela anklo be kuma nuna ube kuma nunu ke komi saja kuma uka ke komi tulonge kuma uka soro bala kasla be ki ku ya kele parce que groupe yi flade do be lu kele do ku tadda keneka ni internet la jebbi video kela nunu ni mamunu be kuma na ka nyeshi slabe ma kulu flade kulu kele ndo ba ki ku ya keka ke komi na fo olube ka karamo ko kuma do de redresser mais o mani de famu be kuma kasoro be ka islamaya ke go yakele de ima kuma min fo chugo mina we islamaya sabote ko chugo la ni o fo chugo yi abe qur'ane de nasula ko ne ko jonde fenzanumaw ani masiru joni yu haram ya moka ate qur'ane nasude قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق عفو يده كونكو جندي مسيرو جون غدلالي على توا على كرا صلى الله عليه وسلم يا ني مسوغو كابا باري مسيري دا مسوبولو تسانو يا على كرا سانو تا abolo kelela ka hariru fini ta abolo kelela ko ni fem fla hariru fini amsika abe misali ani fem yo satende comme ça c'était angon bo ha choix ko choix awa hariru awo mina bolo helila sanu mina bolo kela ko ni fem fla adagale do ne manto so maw yinga haram yale do achema ngam so ku bari ni sanu blé ayo daga era du mahalo mo soro folo ka do imso yela ga kraka kuma jele bola ko o doni bi daga emso ga kabe wolola iba ma do itenemso ma do imso ma do idemso ma do waye flek ma mina ne madala hale modeba nga nu kuma na be kiyana ko qur'ane de asebe ko ni kera islamé ikulukutu ka yala ni kera islamé ibi tobe malokse du eba buju ni kera islamé tobe saka sogo no eba shifara nyonga ko nyimi asebe na mini nga mimbe fo ki chugo do ala o ngalonya o tengalonya mama ni dajien hereka dan talelaw kana adebi o de ale frein kana ade frein jien kula no e kari ka ala yi dan romina soro ma se romina soro dana romina dai ika kari ni o ye ka ala barka da o ka yadi fa wara ka soro ya nukmana nklobe kuma chama fo ne reta fa ganda do akuma dola parce que ajabi ni damaga dola ajabi innen ubi neni ubi kariya ka fem fima ma ta fe ko fima nga dine ko de do de
ko karamo mara wili ko ngalla haram so kono ko uyere muso donata warata joni est-ce que karamo de do muso yini ga dama ya fankihu ma taba lakum muso furla ngafora de ko ala yere de yo fo ko min gadi ayre ma taba lakum ni min jari yo furu mo te kangele muso ko law ere bolo façon do may o do be saudi no fe ale bo tugo de yini o ye kelen aflana o ye Benzema ye tugo do kun kadi yenga i muso furu to tro na kata benima o jari ni kodo e tendro halno ya sorika la yini be mata fawla ibina folotiki ye am ere bolo muso o ye ede bolo yede ere bolo na folo mbeni bolo akunga ngam muso minta o tedi nga iba soro fendo de bala o de ajayo ibe fandani kule iba muso fsama ba o bemba lere ma o bembe muso yirema ngoma ngo ba fo de ko mo bete kangele na muso kola o da to dobe la dobota mais on islamaya ibn islamaya la gushino yemuna islamaya sradi islamaya ma fo ko awa akana ni muso fo son furu de islamaya mo fo akode fankihu ma taba lakum min an-nisa ay furulike musowla ni min jara ayre mo ka swata kili masna absika flata wa thulatha absika sabata wa ruba' ngoni yejate dami daski ola muso furula horam sula we nani okma islamaya ka mungebli karamo yo muso jaku ya di doma ya boni kon ma ko into family peut-être fona soro ni mimbe do be karamo do kuna ni e ba fe o kuna na sonla afona kebo esake parce que n'était qu'un temps famille ko anwa dine la goshire n'était fo fam yala min chugo jare e o furu ni chugo jara karamo yo furu ba nano amere islamaya la goshi ni o fanay alaka boda de kayede bana islamaya ke guya kelen an ye bala an globala adama de ka sabali li kulli nabain mustaqar ma shi siga ala ko kele ka boni ndugu ko in ko kaya bebe saka taka islamaya to ya nyebe maoma la dine kele labi ifora kele ba do ko ulu taraka to ya anyagara ulu ko fe ya wa betla ka nyaga ere ko fe ya idale sumane bogo jogoro islamaya ma do machine here do che yemin soro chenka here fuite adama de min soro chenka islamaya tede mo kera nabi mo ye ka ke masakewi masa sulmana ka kisabe qur'ane kono masa sulmana e fenge tarikula ma sito sorobli ala yere de ukai aka fama ya kundama sira hake dola fama ya were kundama tisa hakema ala yere ka siba ya kono asiba ala yede nga adatura kayre o de ina ala ko ala ka fama ya dalima atna mi yere di mama bli ko ala kira de laka shaytan do foson ka sirikat la ka foni akili jigine masa sulmana ka dugola foni kabla رواية كلمة أننا أولى منى مسا سلمان عليه السلام أكام مرا جنو أكمل جنو باكام مرا كنو باكام مرا كنو نتوه يتده أبو بلا تشيديانا كومي سلام فما بوكا غادر كورونو نغا كورمغو تشيچو منا جنو به مسا سلمان خدمة أبو تشي أدو أفيون كوتي سينانغا على يفنكايو كغيرين كتما أفيون كا fien de ba doni kayala Qur'an de amasalafo ala e fien de kolo ay fien de be do aka tapi koroka aka tapi korota na ka delegation wa ate lebe lamba ate foi sram be avion kono dona na otala ko a tapi ka sogoma da kelemboli obi be kalo kelenta mama aka wula da kelemboli be kalo kelenta mama masa sulmana akap balay masri balqisa bin adomina ni labe ay labe min ke ko kono onana sed akap famaya sumina labe na muso bismillah wala sam soka sisigi alama akado kabe famaya mina
ala ye faamaya kɛ ale ye k'a to nabimaya la min ka b'o ye muso nana a ye fini kɔrɔta ka bɔ a sen da la a tila ko a bɛna don ji la masa Solomana ko a ko ji tɛ koyi karo de dan bɛ yan verre lama kabi o don kuranɛ de bɛ nin bɛɛ masala fɔ nka nin kuma in maa fila de bɛna ta sisan dɔw b'u servi n'a ye karamɔgɔ minnu bɛ vagabɔnya na ka u bɛɛ di diɲɛ ma olu bɛ nin sɔn ninnu ta sisan k'a bila u ka sow jukɔrɔ ne m'a fɔ o kama nka minnu bɛ ka diinɛ kɛlɛ k'a kɛ komi n'a fɔ diinɛ de bɛ ko ɲumanw ni ko hɛrɛmaw parce que a bɛɛ kɔrɔ ye ka silamɛya de nege bɔ mɔgɔw la o kɔrɔ ye komi ni e kɛra silamɛ ye e sen tɛ diɲɛ ko la u b'a fɔ o de kama an ko silamɛya kira sallallahu alaihi wasallam o kira ye sira di muso ma a k'a furu sa furu min n'a kɛli ma diya ye silamɛya la muso don furu la diyagoya la o i wolo denmuso a bɛ ɲininka de ni maa bɔra a nɔ n'a bɛ sɔn a la n'a ma sɔn a la a b'a la mɛ bi n'i ye dɔnkilidalaw ni manamanakanfɔlaw lamɛn a bɛ k'i ɲɛna ko ayi silamɛya de y'a bɛɛ koron olu de nana dayɛlɛ mɔgɔw ye olu de nana mɔgɔw lafiya silamɛya tɛ sira di fa ma a k'a denmuso wajibi k'a di cɛ dɔ ma a tɛ min fɛ o ye kira ka kumaw sabatilen b'o la kira yɛrɛ ka tatubiku b'o la muso murutira a cɛ ma kira ye shafa'a k'a ye a ko kira ma i bɛ ɲamaru n ka segin a ma de wa tari a ye kira ko ne ta ye sunɔgɔli dama ye muso ko ni sunɔgɔli don tiɲɛ na ne ma se cɛ ma riwaya kɛnɛmaw nana o mana an ka sabali silamɛya minnu bɛ k'a keguyakɛlaw minnu bɛ k'u ta da kɛnɛ kan o ala ɲɛ bɛ bɛɛ la wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin n'i ye nin lamɛn ni fɛn min ka di i ye o fɔ ne ma o ye kungo ye nka an ka na nkalon da silamɛya la nin diɲɛ in na yan min garisigɛ danna yɔrɔ min na o ka nɛɛma danna ye diɲɛ ko de bɛ ten hali jamana développelenw na mɔgɔw bɛ yen u bɛ balo ɲama kan a ye taamanaw ɲininka an bɛɛ ɲɛ bɛ bɔ jamana minnu fɛ n'an sigi an bɛ jamana minnu kɛ k'an ka jamana lagosi o jamana kelen ninnu kɔnɔ ye mɔgɔ dɔw wolola ye ka mɔ ye silamɛw tɛ fana dɛ wa fatɔw tɛ nka u bɛ dumuni ta ɲama kan walima u bɛ t'u sara hôteltigiw la ni min y'a ta tɔ to i ka ɲɛma k'a bila ɲɛ parce que kuma dɔw jamana dɔw bɛ yen hali ka dumuni ta ɲama kan o ye problème ye hôteltigi de bɛ hinɛ dɔw la restauranttigiw ka dumuni minnu ni maa falen dɔ ye dɔɔnin dun a la ka taa k'a tɔ to a b'olu ta ka bila kɛrɛfɛ a tigi bɛna minɛ yan o tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye ala ye hiji nɔgɔya maa minnu ma an mana wuli farafin farajɛw bɛ yen farafinw de b'u ka dumuni tɔw d'u ma u bɛ kɔrɔtɔ a k'a tɔ bɔ ka d'u ma nka farajɛw fana diɲɛ in ni ala y'i ka sɔrɔ dan yɔrɔ min na wa ala y'o fɔ an bɛɛ ye nin bɛɛ de b'anw da ala ko la ka taa fɛ parce que ala ko an ma ko nin diɲɛ in sɔrɔ ale de b'a tila cogo la cogo min ka d'a ye hali ni ko lahara tɛ tiɲɛ ko nka hali n'i bɛɛ di diɲɛ ɲini ma ale de bɛ tilali kɛ i ni yɔrɔ ale ye min sebe ye a b'o de d'i ma i tɛ se ka foyi karaba ka far'o kan i tɛ se ka foyi karaba ka far'o kan ala de ye tilalikɛla ye an bɛ ko minnu kɛ mujarradu asbab e tɛ e ye sababu min kɛ n'i yɛrɛ hakili la ko o de y'a wajibiya ye ka fɛn sɔrɔ dɔ ye min kɛ o ko in na e m'o k'a la dɔ e ye dɔ sɔrɔ o baara la o yɛrɛ tun b'o ɲɛdɔn ka tɛmɛ e kan nka a ma ɲɛ o bolo bana an ka sabali nin diinɛ in ayiwa bɛɛ n'i ka likullin wijhatun huwa muwalliha bɛɛ k'i ta kɛ a b'a ka k'a kɛlɛ an b'a ɲini ala fɛ an ka sa k'an to a dɛmɛni na ayiwa ala ka bɔda k'an bɛɛ ye ala k'an bɛɛ tulomagɛn ala k'an n'u kan da nka nkalon minnu kɔni bɛ nɔrɔ silamɛya la a kɔrɔ de ye an mana se a kumaw ma k'olu o nkalon k'a bange mɔgɔw ye parce que dɔw sigilen bɛ sin ka nin ye tiɲɛ ye dɛ a bɛ ka nin fɔ karamɔgɔw u bɛ mɔgɔ tɔw nege u k'a kɛ tan jɔnni y'i nege minnu y'i nege o fana jamana in ka karamɔgɔ bɛɛ feere tigɛlen don a kɔfɛ bɛɛ cogoya dɔnnen don karamɔgɔ modèle minnu ka di ye n'i taara tugu olu nɔfɛ o y'i kungo de min y'a fɔ e ka kɔrɔ ko i man ka don so ɲuman kɔnɔ min y'a f'i ye ka kɔrɔ k'i man ka don mobili ɲuman kɔnɔ ni o tilala k'i ka wari minɛ k'a don mobili la k'a mobili di sɛw ma o de y'i nege n'o tɛ anw m'o fɔ maa si n'i ye mobili sɔrɔ don a kɔnɔ n'i ye avion sɔrɔ don a kɔnɔ
ni nana dɔ di an yɛrɛ ma fana an b'a minɛ o de fɔ dɛ an b'a fɔ maa si ye k'i k'i tiɲɛ fara ɲɔgɔn kan ka na ma an yɛrɛ de bɛ yɛlɛ e bɛ jigin an bɛ papa ka bɔ diɲɛ na an yɛrɛ bɛ boli a nɔfɛ nka an bɛɛ de dama ka kan la n'i ye hɛrɛ sɔrɔ a sɔri kɔnɔ n'i nana dɔ di ne ma ne yɛrɛ b'o sɔri kɔnɔ parce que n'i m'a fɔ tan a b'a fɔ ko n y'ale nɛni ko ka n yɛrɛ u ye mɔgɔw tɔɔrɔ min ko k'i ka n'a kɛ n'o tilala k'a kɛ o de y'i nege an m'a fɔ maa si ye ko nɛɛma ye haramu a fɔra k'a sɔrɔ cogo jugu de ye haramu ye n'i b'a ɲini a ɲini halala la ni halala ma sɔrɔ i dan ye min ye i dan ye o ye i jɔ ye ni dama de fɔra bon silamɛya la ni nin ma fɔ mun fɔ nka n'a ye sira bila sisan ni bɛɛ ko fɔ a ka kɛ ŋaɲaŋaɲa ye hali ni bɛ boli sɔn fo n ka kɛ ŋaɲaŋaɲa ye hali ni bɛ mɔɔw susu fo n ka kɛ ŋaɲaŋaɲa ye n'o sira dayɛlɛ la a bɛ kɛ cogo di wa kuma bɛ nin dama de u bɛ taa nin kumaw de turu a kun kan ni ko n ko dɔrɔn b'a ta k'a monter k'a bila u ka sow kɔrɔ k'a bila u ka fɛnw kɔrɔ a ye sabali kɛlɛ tɛ so ninnu nɔfɛ koyi a sɔrɔ sira kɛlɛ b'o de nɔfɛ ka mɔgɔw nege k'u bolofɛn minɛ e yɛrɛ ko k'u kana min kɛ k'a minɛ k'a ko ye o dama de fɔra mɔgɔw ye o de jaabi ma sɔrɔ o de jaabi ye ko ye hasidi ye wallahi mɔgɔ dɔw bɔra a tɔn dɔw la cɛ yɛrɛ a si bɛɛ kɛ a ma sɔn ka hali a ka so bili ni siman ye karamɔgɔ ka kuma kama a sara ka to tɔliso kɔnɔ nka karamɔgɔ yɛrɛ ka ɲumanya ko kuma fɛ a ye endure jɔ ka d'a balimakɛ ma nka ale yɛrɛ tigɛra diɲɛ na karamɔgɔ ka kuma fɛ hali a yɛrɛ ka so a ma sɔn ka siman da o kunna ni o tilala ka o karamɔgɔ fasɔn ye cogo dɔ la olu de ye ɲɔgɔn nege yan tɛ an ma nege yan dɛ ti tɔn wari sara yan ti mugu t'i ka foyi la an y'i nege ni mun ye ne k'i ka baara bila ne k'i ka baara kɛ kalo mana sa i ka na di ne ma ne y'o f'i ye i bɛ cotisation de sara yan tigɛ dɔ bɛ d'i ma yan i donna tɔn na ne fɛ yan ka di ye wuli ka taa a kala akala parce que ni diɲɛ ko ni lahara ko an ye kuma in fɔ o de kama parce que n'a ma fɔ ten u bɛ kɛ silamɛya de tɔgɔ tiɲɛ ni min barika banna k'a b'a tulu da silamɛya kunna ni min dɛsɛra ni fɛn ma sɔrɔ ni min garisigɛ koronna k'a b'o da silamɛya kunna o tɛ a bɛ ala ko min ka ko nkalontigiya dɛ ala yɛrɛ de ko ten ko ale de ye faama ye wa yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir o de ka kan k'e da ala ko la yanni e ka ala ko lagosi dɛ e min ko ala ko tɛ tiɲɛ ala de dun ko garisigɛ ye ale de ta ye k'a b'a fɛrɛ mɔgɔ ye ni mɔgɔ min y'a ja a b'a koro mɔgɔ ma ni mɔgɔ min y'a ja e ko ala ko tɛ tiɲɛ awa a dun filɛ ala y'o min fɔ a b'ala ka kɛ ten e bana ala la filɛ i ta ma se ka fɛrɛ dɔ sɔnna ala la o ta fɛrɛ la mana e kun kan ka segin ala ma dɛ e kun kan ka da ala la mana kuma in kɔrɔ de y'o ye mana an ka miiri diɲɛ ko la ani lahara ko o fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye mumini fɛ dɔ ti dɔ tiɲɛ mumini yɛrɛ bɛ ala ko diɲɛ ko baara kɛ o de b'a dɛmɛ a ka ala ko baara la a bɛ nafolo min sɔrɔ o la a bɛ ɲumanya kɛ n'o ye a bɛ jaga di n'o ye a bɛ hiji kɛ n'o ye a bɛ nafolo ko baara minnu bɛ ala ko la a b'o kɛ n'a ka nafolo sanuma ye o b'a ji di e ma ye fantanw nana o de fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam o ye délégation wuli ka na kira yɔrɔ ko nafolotigiw taara ni baraji bɛɛ ye parce que ko baaraba dɔw bɛ yen k'olu dama de bɛ se k'o kɛ u bɛ hiji kɛ u bɛ umuraw kɛ u bɛ sadakatiw bɔ anw filɛ an tɛ se o si la o kɛra min kɛ kira sɔrɔla ka tasbihu d'u ma subhanallah siɲɛ 33 alhamdulillah Allahu akbar ka la ilaha illallah kɛ k'a dafa 100 na a sɔrɔla k'o fo k'a ye nin kɛ n'a ye nin kɛ u n'u ka nin nafakati ba in de a bɛ k'u la o de y'a to fanda ka i mago bɔ ala ko suma na ma ɲi dɛ ala ko suma de bɛ e ta dafa bɛɛ kan ka ala ko suma kɛ fanda de kan ka bolo fila fa k'a ta parce que ko in yɛrɛ asulu a daminɛna a kuma fɔra fandanw de fɔlɔ ye mais tamate ka wulu kula n'a fɔra salamu alaikum ani maa si tɛ kɔnda la
wartigu tayto ke yere tayto ke ha o pana wartigu nano fana kemi ga kun sigira kana fa alkire sallallahu alaihi wasallam wartigu ye bora kalama o yetasbihu fana farugo ونانو فعل كرا كذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم أكو كونزا ولا كفس ما جاي سد أتنا كأكو ناونا كو أو دم فمي كرنجرة كدام سلام الله نو يدون ويرا كأو يبالي ولا كفس ما جاي ولا كبودا كاي ويسألونك وبيني عن اليتامى يتيمين يارو ويسألونك دم دودي تقولي في يوناني ni islamaya dabne wikira ni ga kirula yeni fo kuma amba ke chudi yeni fo amba ke chudi ala bi jabi ja ala kirama ku bi ni ga yatime dum fana ka kibaru yala qul islahul lahum khair afu ye ko nyeni kwani ulu ye ode herede nyeni kwani kata yatime de ma ode herede amana kasra usrai akan na fulu kungan kodo ayran marali kodo ko nyeni de kwani kata yatime de ma ode herede وبيني غاية تمدون أكبر لأن غاية نغالي إننا سراج من فيه تفسيرو كلاوي كما دفوق صابو دبالا أصابو يجمعين كما منا آية فلبي كوي مغو سرا يتمدون أكبر آية كليلا يتمدون النفلو على كو أما النفلو يرفع كو تسمد إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا كي كاد دوم غومن بي يتمدون ان فلتو سلامو انغاني ما فهم ده كي كاد دوم مامن بي يتمدون ان فلتو ظلما تونيوكا يتمدي جوني ما من فسرا كسرا ما بريمبري ما بالكيا باكو تدفا فسيادي بعد ما ديك يتمي بنكو ما منون بي يتمدون ان فلتو zulman toyoka ala kuma fo abe ba soro dado bi mi sheda aro kuma do la ba psiga na fulo dun ka soro toyon tew sababu do psiga na ibi dun ka soro toyon te ka soro ati fenche na fulo yire nga ko ma mun mi yatime de na fulo dun toyonika inma yakuluna fi butunihim nara ki ka dawlu balaka tasma de dun kata ukono yetime de nafulo ko nafulo tede tasma du tasma de du ko mamunu be yetime de ngan nafulo dun to yoka ku buke ka tasma de dun kata ukono ala ma to fuyi fo warina ma fo war jugudo ma fo sutu ma ay ko buke ka tasma de dun tasma ni atashbihu كاغرين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يتمدين ترنغنا مونغنا مولو ما من بي يتمدونغا ترنغا كانغنا موكا فروتاكا كبابي بيبا يلما ينوكا قربايا إنو فابي بارلا بتكي كونو نونو بي قربايا كما منو يا سورو لو توغو بورا كولا بيو كسورو فايرة دي ويلي كاني بولو دو بارلا din chama de beba wa ikele ga chible ikoroke ma walma idoke ma kana foi ategela ngulu nane kana akabara ke nyomfe no do ma shisoro opmana min fatura so ko bulo bole akola de umbe koroba ko mino ba soro u fatoko te foi ka oda to islamo wa ka ko do wolo ma de alaka dafla to ambe shi kundala jani kenani lafiya alaka di amma ambe bode ina alafe nga nyena ma yala ko be ba kono de ay ko do nyena bo jango na fulu barakela alama yana karawo kam dela ka ko ke ka tati moni kurunda anga tati anga bara ambe tadu abega cheni min du wal haka wala bi baraka ka bude ambe dama ka kala ni min mago min nana o binyana wala paraw ni domini ji doara o deum be singa ke fem façon do wit o chama de biya ado be hali shini buluma da drome ka faala re boda wara min ku yo dem seni do de korobara kata fen wara yin were
sɔrɔ u faw ka miliyɔn kɛmɛ hakɛw dan bɛ u faw ka miliyariw dan bɛ u faw ka titre fonciers bɛ yen a ma juru u la o kumana yatimɛden ka nafolo n'i y'a keguya dun ala k'i ye tasuma dun i y'a nalomaya dun o k'i ye tasuma dun tant que i y'a dun tɔɲɔ kan dɔw ta fana ye ko n y'a ba furu n'i y'a ba furu dɔrɔn a n'a ba n'a ka wari bɛɛ kɛlen ye ta ye la i ye ba de furu i ma wari furu dɛ i y'a ba furu mɛ yatimɛdenw ka nafolo i tɛ touché o la dɛ o ye intouchable i b'o to yen e b'o lasago fana ko ni aya in ani aya filanan ye jumɛn ye wala taqrabu mal al yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah ko ni aya filan ye a ye mɔgɔw siran ani fɔlɔmaw tɛ kelen koyi ko ni aya fila kumanen o nana mun kɛ dɔw y'a kɛ hali ni yatimɛden tɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ hali u tɛ sɔn u ka sagaw n'a ka sagaw ka gɛn ɲɔgɔn fɛ hali u tɛ sɔn u ka baganw ka dumuni ka fara ɲɔgɔn kan u ye yatimɛden ka ko bila a dama na a juguya tɛ dɛ k'u bɛ siran a ta dɔ ka nata olu kɔnɔ o ko de gɛlɛyara ka gɛlɛya min kɛ o sɔrɔla ka na Alakira ɲininka ko yatimɛden ko in a kɛra baara ye dɛ yatimɛdenw yɛrɛ bɛ ɲini ka ko k'a isolé wa k'a isolé de u bɛ ɲini ka bila u dama na k'u kɛ den kɛrɛfɛw ye bɛɛ siran n'u ye nana Kira ɲininka u ka kibaruya la o kuma o de jaabi filɛ k'u bɛ ɲininka yatimɛdenw na qul islahu lahum khayr a fɔ ko ɲɛni kɔni u ye o de ye hɛrɛ ye dɛ i bɛ fɛn o fɛn kunsi yatimɛden la a ka sɔrɔ i b'a fɛ ka ni a ka nafolo don i b'a fɛ k'a bila a ɲɛsira de kan n'a ka bolofɛn min don i b'a fɛ k'a kɔlɔsi de ni fɛn o fɛn don i kɔni b'a fɛ ka hɛrɛ de s'a ma ko ka ɲɛni kɔni kɛ ka taa u ma o de ye hɛrɛ ye dɛ wa in tukhaliquhum fa ikhwanukum ko nka sa n'a dorokaraw la k'u n'a fara ɲɔgɔn kan a balimaw de don kumana k'u ka dumuni bɔ a ta la k'u ka fɛn bɛɛ bɔ a ta la a ka n'o kɛ a bɛ se k'u fara a ka k'u mukhalata n'o ye a n'u bɛ adamadenya ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka baganw bɛ se ka gɛn ɲɔgɔn fɛ u ta dɔnnen don ka bɔ u taw la a bɛ se ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka kɛ foro kelen na o n'a ɲɔgɔnnaw a ka n'u bila u dama na o fana y'a dama kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin adamaden ko tuma n'a ye u mukhalata n'o ye k'u doro ka ɲɔgɔnya a balimaw de don ala sɔrɔla ka o gɛlɛya in wuli ka bɔ yen wallahu ya'lamul mufsida minal muslih ko a ma se a k'u ka fɛnw bɔ a ta la pewu koyi ala bɛ ɲɛnikɛla dɔn ka bɔ tiɲɛnikɛla la wa nin ko in tɛ yatimɛ ko den ko dama ye koyi c'est ala de bɛ ɲɛnikɛla dɔn ka bɔ tiɲɛnikɛla la n'i b'an fɛn o fɛn na kuma na hali maa bɛ k'i bɛ wajibi la n'i bɛ diinɛ ɲɛ yɔrɔ ɲini i b'a tiɲɛ yɔrɔ ɲini ala b'i dɔn maa o maa n'i yɛrɛ kɛ ko dɔ dilanbaa ye ka sɔrɔ i y'a tiɲɛbaa ye ala bɛ ɲɛnikɛla dɔn ka bɔ tiɲɛnikɛla la koyi nin kun b'a fɛ ka ɲɛni de kɛ nka fili y'a sɔrɔ ala b'o dɔn koyi ni kari kun b'a fɛ ka ɲɛni de kɛ k'an yɛrɛ ko ten ko den bɛ bɛn a tabaa de bolo la ilaha illallah kuranɛ ye kabako gafe ye ko a ma se k'a ka parce que e bɛna ko n y'a ka fɛn bɛɛ bila a dama na nka laala e kun kan k'a ka fɛn dɔ kɔlɔsi o se bɛ e ye o tiɲɛni sigilen ɲɛna o laala e ka nin fitinin yɛrɛ ka ko bɛɛ bila a dama na o fana bɛ taa k'a ma tiɲɛni dɔ ye o ko tuma na ala ko k'ala ka kuma in laɲini ye jumɛn o ma fɔ a ye dɛ a y'u doro ka ɲɔgɔnya nka a ka ɲumanya kɛ ka t'u ma a ka cogo dɔn u ka nafolo la wa ala bɛ ɲɛnikɛla dɔn ka bɔ tiɲɛnikɛla a bɛ tiɲɛnikɛla ni ɲɛnikɛla dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na maa min ne kolokolon bɛ yatimɛden ka nafolo la a ɲɛni de kama walima i bɛ dɔn mugan yɔrɔ ɲini a na ko ala b'i dɔn dɛ min ye a ba furu walasa k'a ba jigi tugu ani min y'a ba furu walasa k'a wari mugan ala b'i dɔn dɛ ala bɛ bɛɛ de i ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ ye min ye ko la dɛ e m'a ye ala ko k'a tɛ kuma bɔ wa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ko a kana to k'a yɛrɛ saniya wallahi ala y'a dɔn ne de ye nin kɛ ka da nin kan ala o kalen ka siɲɛ fu min b'an fɛ yan dɛ ala y'a kankari de da yɔrɔ internet de fa b'o la dɔw kuranɛ bɛ dɔw bolo b'a kan dɔw kaleni yɛrɛ sɛ bɛɛ bɛ mali la yan
ngun di me o kale ni bo bavla be kuna ebe ke ki kale ke kun di be bavla bo mandile we o mo be kale ka shiena be ko e ka layini de malion nga faranyonga be ko nga layini de dina kademe be ko nga layini de dina katanye fe afla ko mun na dina tanye fe ta ayra ta dina ko be karamul barai la ilaha illallah jene ibe jibe do internet ko no halni ma jebe ala ngani ibe je kwaro faranyonga malik baranyona yika ko ala ka jamana ye je kono a dine nyemgo hami were fuitu la fuga dine were la pasa ani batara ko mun be jamana kono ka keleke ulu no fe dabali dibana est-ce que wajuli kela yere ka mun be dongo la fuka ta se dongo yere no fe kela bi o ga jugo de dongele ngele ngoni ala kira ka hadisan nana aka sunna bara mununa olu bi tereke ka fo kulu la goshi kulu buruja hal ni bukhari yo fo ko te chen hal ni muslim yo fo ko te chen ga bukhari ko na muslim ko na fam be koro be yira sisa ni donc adi no yira bukhari kono bukhari ye sahihu yo do de nimbe bukhari yere de kono ye donc fo kila sigile nyera nga o bukhari kele kono e ko chama mba kono de ko chama be bukhari kono de donc kuma inda mama na bukhari kono de wa awere ba fo chugumina na o me donc chugumina were mana bukhari kono donc min fle malla o te bukhari te de o te kitabu yere kono o te kitabu shikono modeli min flon vea wo o te kitabu bukhari te de o te kitabu yere kono mayna mayre toke okay yado mais fait fait na be seben feuna ni ya fo seben veta fo chokola kele be do ya go kani ki bat no mi ga ke ki ta do akono o de problème o problème de be tabule mushkila famba be wi abe tabulu bela tabu ya seben chokomina ne ya boti mali furadama ya muso ka dimba tulonge onuka konyo niso jaw nuka fe ma shikara mo shima delika bloki bo fe kabe mali lala obia chere kasratu la muso bu ka dimba tulonge la halim so roba shijo be donc ala ma te fe voilà konyo jidnu fo ni konyo muso fo ndamani fo ni fe obia ka koro ma shima delika kele ulala enga ka wajuli ke roye le maga ke donge roye na o te chen ay ala kira ka wajuli ke ro munu yi la ilaha illallah nu ya ala kira ka wajuli mangutu sahaba ba fo de ko do ala kira ya waju nyew ye jibo diskum kamina mok mesumadi ero ni adama de re don la ko la ko jorote la blew la ra ko kono hami obana yi wulile ko ne ga doge wajul kero la harako ko ni o hamite la wajul ko labi o bana mana o kuma no nan sera fo mo kafiriya mana ko mi semanu no fe ala ko kisebe burujaya ako ko ni min kadi mi o ko ke ala ko re bakuru bay ko hal na kadi ka botla mela enga femunun keli jaraw yetindron aw ko ni mimo ke mayre kulumayro mbe donko no fewbulo we ko abe daga est-ce que yo kuma fo mina nugo ko wajibi do yaruma uma wajibi da uma wajibi uma ko abe daga de yaro kuma yare bakuru bayo de abe daga de koro ko na akademi to yo
o yulu ka kuma yede ne mo fo de nga ere min gwa be daga ma do be fenda man bi daga ni be wulo ka sayta ke o ka chawo o kele goy abi daga nga jere betika ke dongela isa na be donc ko bi chen o te here jamana ma jamana di ma jamana ma sebela ma be ka ke dongela e o mainde ay sabali aka do to yulu kana donge delire do ko amba dili ala jati kama parce que aw bala kaba bon donc ka cha jamana kono bon ngani be hake abegele de anga sabali bete donge lay be madla donc kama ya rabbi ala kan sha ala ka do anachi ala ka do anachi wallahi we tabulu ko kuma ni mana kan fola ay ko don ka suranga makorobaw abe fo mi ko wabiyawo bi o kunto yede nga hali demseni fitinite donc nyena demseni sa wora tekuila oh doin yere tarika menga baradu de en fait cheikh koron joni we dona ambe korole la ambe dona bon cheikh koron nu ulu yere tama de kun ulu ma bara e don tede ulu yere yeli ulu yere mo kumbu kele de ku tsonga bokenama cheikh koron nu kuma ali kuma lasela de buka kuma lase ulu yere be kuma ku kan jiginaye do de wa fo ko aywa ko cheikh ko gaza sa jegu be duminika la rezoga sa jegu be dona rezoga sa jegu be awa fo fe adamadiya malo yala ko o bebul wewla ay sabali amba deli yara de koy chena ante don yara de nyedo amalla mo dona ante don nyedo parce que yaro do go fo abe donc abe dem chema karo ante don nyedo de chera na ko abina wajibi aka fenga antie mina ko donge bali aka sa do langolonge de we ndale ngoro ya ve o mana aw munum jone do dona ka koro mori donge la koro munum be en fait akai aw komi na bi daga naw ya ke kaba abana yaro al farda do be ngoy fardu kifaya be yo anni sura don e farda aw bolo sa comme aw ya ke ona doni taga bonguna oho yete al janaja beti suselew dugulama beta selew o komi ni don yini be ni aw ya ke kaba on ba wasa do awtala alaka boda kai o ko yati medum abisika duro kawla ko ala bi nyani kala donga bo cheni kala abi mufsida min al muslih ala bi cheni kala donka bo nyani kala ala bo donde mayde ne ba kanu anga kuma njoya bi wati resiro am fe ko ala bi nyen cheni kala donga bo nyani kala la e may mo do kuna foruyi wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun werati somina iblu est ce nyaana ma di ala kan shigandanga ko do be na jonina fo be de ka ke wala sai lebu ka sutura ka suron galina alala wallahi nunum be ke ga dongo info nga nu ma do ya kesira mintu ye wo tigi lebu na isa mamun be ke ga Allah go shubolo nu yo do ya la sa utafu alhamdulillah an me ka kunyuma min fa ere o ke da de uba atigi la go shisa nai kabara ka jeda bara do be adama di siga tanu keli wale do be oluye ko majigili unde alkira ka hadisa o de fo ko ala bu ko korotale unde fe ko valeur maw ko here maw ko nga ko naga shilin wala ta fe ala te ko naga shile fe jon ba kanu donc akiga métier ay sabal sa jon ba ide bina di madoma iye kiwaro yina ka ibega kiwaro munun sura ka o ka be se donay
kamali kamali be maloya hala jama wallahi hal ka nya korota ka mafla no foriye de be na dim yere sigile I kono I bi nisoja nga I ma fola yin ngara ko ni mba donge o sana ale de I bet that dona on dugula dore yin ngara ko abse dona de o kele ko ni I burange itega foi mala ni dongo kuma nunun te qur'ana ayo nunun te hadisa wi nunun me ma farfonia ala bi daga munun bolo ay ngana do yini do ngela joni do yina ka de furuluma Azro yaro fe ni ko ka binye yaro fe na nafiya ke mayu me do ataka sebela afora ko e do ngo kera kele ko foite dona ga do bora o kumbe ka don ka sebela o tapnya sebe afora ko oye do e minge o kele kula ko tale e o te chugodi ay ko chugu ga o ma debe wele bimbla dongela munun tubira ka ba dona aboli nyena de aboli de so abaye de munun be ga nige ko fenda la chente de munun ma ke dongela wi kon ba chunjun kuma kelenga uta fe ka faraka baraina de uta fe udunga faraka baraina uta fe umodunga faraka baraina ko nalomani ko gadi be ma shida ka bishi ala ka kimanda mananga jamana dina ko anga mana ko de parce que mamun nga ngande me ka dlaw lu de be ka pe be ka ko pe yani kanu albe ala ka shidama sada ada wadere na ko do rebe ga ke mali kono bina ku fora ko abike halni qur'ana dirima bi kale ko atsika ke anga ma koroba fatura ni ya fulu ku deun karamo wala ma de flet dona bi obu daw nona alaka boda de kande wa ufle fe ko ngara fitne ba c'est ma koroba wuli kubla dona te ron ngede parce que ma era ka supérieur ka karamo ina me mami lama avec iwaju ana no wula ibe maloyade fika wuli ka bolo ma faraka ide parce que hal ne ta feka donge alere mi karamo ale be dona wa ibn maloya sa na fura angara mo be dona na fura ngansigi amna ka angara mo ni masebe ya che bo be obligé ka faraka di wana kenen pebi nyami agebe anga ni ngoto dango shukura ko ikrage awde be doni kuma no ma ka yede ko YouTube wa ma do me TikTok ni YouTube ne ni be désinstallé ay ni be ne no du ko no anti nyo installé OK ne ni no be désinstallé ka bo téléphone yere ko on ga kuma do sa numina ni do lumina do baroba o dusukashi temeto dabi solumai alaka boda kai ay sabati ay sabati ni wati maka dugo chayire ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala din fitna da mari do yata ka fo ko chen do chen tede wallahi fitna de do parce que no ma ke dem seni ma do la ere sigire ba fo est-ce que ne de afam ni ere ma koroba ye mami ere ka jetila kalambe ka timeka e ka jetela ay ko dinena abini fe bete ni yo ye kodola ni ala ma farika ibi fitne iba ko est-ce que ne de afam ndo ya fam de ikoroge de israbla subhanaka allah